Gawusu kesa gaso de fer gawu jabira ni chesiri ni wuli ka jo Gawusu halibi awai Radio Nura FM ka foli manaw ye nege juru sira 76 33 43 03 angana nyina shirfuke ko shirfuke minna ba na me wati belaji na be awai kado trésor public la amba fu wali nyumando Nasser ko ne ko kwa a Haidara na nyina Nasser fu to ngambe fuli ani tonu halibi amba la se bamusa sisoko jo bamusa awai kado bengam bamusa na furmuso ambu fu pakala international ne ra koroke u fu ko wali nyumando ka solo fu sanga wati bada solo nouveau soleil solo mana fo ka wali mando ho mana kalama ka fo solo te bada kasa ashi bada kan mana o ba kutilia mana sigaro tai akuma ibila ma inga farde ay bada kan go ba kutilia di ay o de be dan farado ani solo to cew awo ya fo ma ya ngata agosi Bartolone ni Musa Boli Musa Bilal Sidibe Musa Bilal Sidibe ade kumambe sebe mingono o de be l'indépendant o de bo ko fo minya awai kado aunga awa mamimbe no be dirpa no we kono funi dila uye awai kado anga soro suka buluka kado ka foku na nani kodo e ka se ka lajeli nya ko dakene ka sabu kuma uchaira munu kuma uni donga bo uchaira ka jira ka fo aunga fama no be soro suko foku be ka labe on sabati mimbe se ka to bundeni o be se ka tanye she awai kado kidal ma chugumi chama mbe na bike akuma tike abole ya dibike okuma na kuma bi soro ka daka ngani kuma ye wali ya ko adola fanga bo wati do ka awai kado anja bajeya kuma na mimba ngono awai kado ka twangono ngabi mimvo moko fomya tike bako ako direction mimbe na be information ani awai kado relation publique des armées nangwa mako dirpa kunun de ndo kalo kle sawa no be na avrikelo ma ndoko yo conférence de presse bele uyoke akere ro mo yu yere jabalay do werete force armée maw yu wilka jo minge ni wati laba nungo nana ko jaba kseti ka dali mana utege temeno ngo ka boy ni kene ngan colonel mingumbe no nyamai no sulmani dambile ya jira ka fongu ngunu kuma minumbe no bitalike awai kado kidal ka angunu ngunu kuma nun nyete koy minya awai kado fuito lubla ukata ko chejugo do ta kanyeshin kidal ma ni wati nuna amidon mene ko bi bitu awai kado srafe do kun demene ngunu kuma ubarka boyana ko sobe ka jira ka fo minya anga soro suye ko bena wilka jo ani chesuru ke mbise ka to fama awai kado bundeni obse ka dabo ako de strategala mie kidali awai kado kuma de kumbi mauda ko sobe nyedo yoro ka sania nyedo yoro ka jeya nyedo ko shirika ke minye boncho wale yo uluka boy mina ungana ga ka foko awai kado anga arme kuma na ka yoro do franfasia ka foko bushiri bitake o yoro indila ko ka awai kado jamana ingan ko tebi o te shini ako de strategala minye awai kado ni ngo bela jile ako kuma ko ni barka boyana ko sobe nga minye kuma nu minu mbeka charifa mbefe ko kuma nu ko nyete ko ko lu ko ni bajira limana bela jile na ka fo minye accord pour la paix et la réconciliation o min vle ne ni buluno kerala ko bitu o strafe ko chejugo fo itie o lubina minta ka nyeshi awai kado kidalma mali armée ko ka fo ka beka awai kado su minye awa minonta kidal de kama o tede ko minon awai kado beka ta terrorisme yere o dili juguba mimbe awai kado dugu jugoro amiso woko ko bogoti ka bochugo colonel mimbe no ye Maria Musa Sagara no musu awai kado afana kuma na ya jira ka fo minye wulika joni chesuru ko ni kera ni ngalo sale awai kado kono nana ode kama minye ango chedoyi ubika baraka hukumi ko nana ode bi woni ko operation keletigi teni joshiri ka ko ka je ka do yere ke c'est fini patrike ba ko awai kado ode kama ni jetemeneke anye awai kado de mere ta kanyishi ambaraka an kerfe dugu doma mimbe Burkina ko fo anu jera ka bara doke mimbe se ka to terrorisme awai kado anga jamana fla bebe se ka joshi ka boy dirpa mauka ni Argentine aya jira ka fo minye awai kado wulika joni chesuru ko ni bisina ode kama muti marala ma do be ala ni arme ka bundeni yerefe ma chama be minu mbika na marfa udi ku sembo ala andala bi andala shini annegena de kadwala ko ni ngoy mbela jelena terrorisme awai kado akeleli bundeni minu no lukera terrorisme mimbe ni anyu bela jele ke c'est tout c'est fini ni ngalo temene ina abi ma keme ani ma bi woro ani shegimbo
wa y'a ye mun da dɔnna de koyi kɛmɛ ni 68 a ka ca n'o ye ele ni o bɛɛ tan bɛ fan dɔ fɛ c'est tout c'est fini a banna ndɔgɔ min awɔ i k'a dɔn min ma bɛn sa o de interpeller n'u ye k'u wele ka na kɔngɔ yɛrɛ b'a na ka tila ka na dumuni d'o ma o man ɲi a ye droit de l'homme in to yen on travaillement a banna cɛw ka cɛ a ɲɛma u minɛ kun tɛ dɔgɔrɛ o ko sabu kɛ ala kelen b'o bɔ sa olu fana bɛ kɛ sababu ye ka tɔw de jira o kelen ou bien fila ou bien saba a banna dɔ in ka ca i bolo da ye dusu la hali ni Zakɔrɔba tobira ka d'u ma o bɛɛ ye tiɲɛni o bɛ se ka kɛ i bolo da ye dusu la o bɛɛ ye tiɲɛni i bolo da ye dusu la k'a kɛ ten yan ayiwa baasi tɛ i bolo da ye dusu la o ma 91 maa 91 awɔ i k'a dɔn dɔgɔ tɛgɛ dar'o kan ni tɛgɛ dar'o olu kan olu interpeller la nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mission 64 o de kɛra awɔ i k'a dɔn nka an ka fɔmaw maa 20 bɔɲɔgɔn awɔ i k'a dɔn olu bɔnɛna u ni na maa 15 jogira an bɛ dugawu kɛ ala k'u darɔ ala k'u nɛma nin ko in kɔnɔna na maramafɛn min sɔrɔla a bɛ maramafɛn 54 a b'o bɔ mobili min bɛ yen n'an ye a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini yalima moto o bɛ mobili 19 yalima moto 38 a b'o bɔ an ye dɔw tiɲɛ an ye tɛgɛ da dɔw yɛrɛ kan awɔ i k'a dɔn olu bɛ anw bolo o bɔlen kɔ yen terrorisme awɔ terroristes u ka ɲaga min bɛ ɲaga 20 bɔɲɔgɔn an y'o bɛɛ kɛ c'est tout c'est fini Fatirikeba ko a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen na min ye awɔ i k'a dɔn mission min bɛ yen ka bunteli yɛrɛ kɛ hélicoptère min bɛ awɔ i k'a dɔn an ka subahana pankulu minnu sɔrɔla nin waati laban ninnu kɔnɔna na u ye bɔli min yɛrɛ kɛ ka taa susuli kɛ nin kalo in kɔnɔ a bɛ bɔli 16 pankulu kura minnu nalen don 16 wa baara yɛrɛ ma daminɛ o o de ka kɛnɛ furan dɔrɔn de ka bɔ yen fɔlɔ belebele baara ma daminɛ o Allahu akibaru foyi de ma daminɛ fɔlɔ dɔgɔw bɛɛ bɔlen kɔ yen u ye faamaw ye u bɛ baara la koyi sabu min ye bagan min bɛ yen wali baganw ye tɛgɛ da minnu kan k'o ta k'a sigi a tigiw ma a bɛ bagan 100 a b'o bɔ min ye awɔ i k'a dɔn 100 kilos kaba maïsi o 100 kilos o 20 bɔɲɔgɔn u ye tɛgɛ da olu fana kan k'olu ta k'u di dɔgɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ani cɛsiriw kɔni kɛra ka baaraw de kɛ nin cogo in na mobili 150 olu kɔni ye awɔ i ka dɔn mobiliw ye faamaw tugura minnu nɔfɛ k'u scorter yalisa u bɛ se ka kisi cogo min o tuma baara in kɔni bɛ sen na faamaw bɛ k'u cɛsiri u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ nka n'an bɛ kunnafoniw di waati dɔ an ka jogo dɔn sabu hali kunu an ye kunnafoni dɔw di nka an m'a fɔ maa ye ko Kidali de bɛ taa minɛ dɛ ayi an ma fɔ maa si o fana ka fɔ ka jɛya an ma fɔ maa si parce que baara bɛ ka kɛ nka min b'an kɔnɔ an k'o tuta ala ka ni sababɛ Kidali ka misɛn Musa Bilali Sidibe ni y'a ka fasire l'indépendant o ka bidon bɔlen dɔgɔ i bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne bɛ n bolo n b'a kari ka don teliya la n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko soit de Bamako a ye mun fɔ Bamako wula Laya Jara a kumara dɛ a ko di a bɛɛ na ta ɲɛma tigɛtoli kelen o bɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen k'a ɲaami walayi a ko mun ye gouvernement mun n'o bɛ transition bolo an bɛ don min na ko bi ministre 7 ko o b'a a kɔnɔna la o ministre 7 ye mun ye tɔgɔ tiɲɛ a ka ja ka taa fara mun ye kumasulu kan ɲɛma lakosi dugu jɛko 20 ta n'o y'a sɔrɔ dɔw bɛ ka baara kɛ jamana bɛ se ka ye cogo min na a ɲɛma ko ni ministre 7 dugu jɛko 20 ta k'i b'a fɔ kunun ka fisa ni bi ye olu kɔni bɛ ka baara kɛ ka gouvernement k'a to a yɛrɛ kɔni k'o tiɲɛ ka gouvernement ni k'a sama ka jigin dugu ma wa ka gouvernement ni k'a kɛ mangoni yɛrɛ tɛ tali sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye docteur Sogɛli Kukala Mayiga siga t'a la ale de ye jamana premier ministre ye a ko an bɛ don min na comme bi a kan k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye a ka équipe n'o bɛ ka baara kɛ an jɛkolen don yɛlɛma kɔni ko o ka ta ka équipe in ko o sɛgɛrɛ jateminɛlikɛla caman bɛ yen maa minnu n'u olu hakili juru carilen don olu y'a jira k'a fɔ ko min ye Sogɛli Kukala Mayiga a ka nin gouvernement in kɔnɔna ko ministre 7 kɔni b'a kɔnɔ ɲɛma k'olu kɔni ta ye n b'a kɔnɔ tɛ tari tɔgɔjɛ ye mun ye Laya Jara ye a ko ministre fɔlɔw la ministre mun bɛ n'o bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafamafɛnw a ka ja ka taa fara courant ani jiko kan ale tɛ maa dogolen ye maaw la bilen Lamini Seydou Tarawele bɛɛ lajɛlen kɔni y'ale tɔgɔ yɛrɛ kɔni k'a yɛlɛma k'a kɛ Lamini kurantigɛ a ɲɛma ko n kɔrɔkɛ bilama ko ni mango yɛrɛ tɛ fila ye a ɲɛma ko dɔ dada kan a ko n'o bɔra yen ministre mun bɛ n'ale bɛ jeunesse ani sport kunna Musa Ataher ɲɛma ko ni ministre kofɔlen fana bɛ don min na ko bi ale ka ministre so ko kata ba naani dan yɛrɛ kɔni ko o dogo yi ale na ministeriya la ani jamana yɛrɛ bɛ ka mun ye kumasulu min sɔrɔ Faligona la ɲɛma ko o dogolen tɛ maa si la a ko n'o fana bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre mun fana bɛ n'o bɛ commerce kunna ɲɛma k'a bɛ
Rabi ale arahamani fo kana bila wala dani na a yirala k'a fɔ ko ale kɔni taabolo ko ma ɲi cogo si la an ka jago ko commerce ka taa fara industrie kan Mohamed Ould Mahamadou ale t'i to ma ye wa ɲɛma ko ni mangoni bɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ a ko mango ya ko i to ma ko a ta don sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o fɛnɛ mana bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko ministre mun fɛnɛ bɛ n'o bɛ madame Funɛ Wajije kɔfɔ ale de ministre ye ministre mun n'o bɛ promotion de la femme de l'enfant et de la famille o t'i ka ministre so ye so wa ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko ale fɛnɛ ka cakɛyɔrɔ ye ko siga t'a la ko dabaliban dan don koyi o sabu kɛ ale ni ministre mun n'o bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ Bakari Dunbiya kofɔ Bakari Dunbiya yɛrɛ maa t'a dɔn k'a fɔ ko yelen mun n'o b'o bolo a ka yeta ye fɛn jumɛn ye a bilalen don baara mun na n'o bɛ nin ministeriya baara in kofɔ a bɛ ka baara min kɛ e ko a b'a dɔn wa o sabu kɛ dugu jɛko 25 i b'a ye k'a fɔ ko dugu kadiriw de bɛ kulekan k'o sɛbɛkɔrɔ bɔ Bakari Dunbiya ale ka ministre so in na ɲɛma ko a ka ministre so in sɛbɛn fura ko a sɔrɔli o ye makan goya ko ye ko a ma nɔgɔ cogo si la o sabu kɛ ministre mun fana bɛ n'o bɛ industrie kunna ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko ale de kelen bɛ k'i bana mini sɛbɛn fura ninnu caman cɛ ɲɛma ko o fana gɛlɛya ko bɛ Bakari Dunbiya o kan a ko n'o fana bɔra yen ɲɛma ministre mun fana bɛ n'o o bɛɛ premier ministre yɛrɛ nɔngɔn kɔrɔ ministre mun n'an k'a ma ko chargé de réforme politique et institutionnelle ministre mun n'o kan ka yɛlɛmali kɛ an ka politique siraw a ka ja ka taa bila mun ye an ka jamana a sera sunba siraw kan a ko ni ministre kofɔlen ni musolaka don ɲɛma ko déchet dan fɛnɛ ye ale ta ye a dɛsɛra fɔ k'a fɔ ko a dɛsɛra k'o sabu kɛ ale ni ministre mun fana n'olu denkunden bɛ ɲɔgɔn na n'o bɛ Ibrahim Ikasa Mayiga kofɔ ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko olu ka baara ko faamuyali foyi o ta a kɔnɔna o la ko faamuyali foyi o t'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o fɛnɛ mana bɔ yen ministre dɔ fɛnɛ bɛ yen n'o bɛ ministre délégué kofɔ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko ale ka baara ɲɛsin don bagan ko ma n'o bɛ mise Yuba Ba ɲɛma ko ale fɛnɛ ta kɛlen bɛ tɔ ka jɛ ye gouvernement in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye degunikɛla hakili la k'a fɔ ko a fari ta a yɛrɛ dɔ ye n'o b'a kunkolo kofɔ a ko mun y'i ka cɛkɔrɔba ye n'o bɛ Modibo Keita n'o b'a ale kofɔ ale fɛnɛ mun n'o bɛ gouvernement kɔnɔ bi a ɲɛma ko mun ye majɛ dan ko ni ministre kofɔlen fɛnɛ ko o ta don sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi ministre wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen a ka ja ni hakili b'a la waati min na assise nationale o bɛ kɛ bɛn kɛra kan k'a fɔ ko gouvernement kɔni ko a kana tɛmɛ ni mɔgɔ hakɛ in kan nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ye kɛlɛ de kɛ wulikajɔ o kɛra imamu kun bɛ mun ye juma o juma ka juma k'o seli n'anw ye boulevard de l'Indépendance la ko sɔɔri yɔrɔ ka di ɲini ka di limamu fana ma n'o bɛ imam Umar Jara kofɔ a ko mun ye sɔɔri yɔrɔ ɲini na ka da ale ma ale nana kɛ mun ye ministre mun n'o bɛ kɛnɛya ko kunna n'o bɛ Jaminatu Sangare kofɔ ale nana kɛ o ka ministre délégué sɛbɛnnikɛla ko a donni kama ko imamu n'o bɛ imam Umar Jara kofɔ ɲɛma a ye fadenya jɛlan yɛrɛ ta ka ɲɛsin ni ministre kofɔlen ma koyi n'o bɛ Jaminatu Sangare kofɔ o sabu kɛ imamu yɛrɛ fana tun bɛ baara minɛ e ko a b'a ɲɛdɔn wa nka mun ye waati ko o bɛ tiɲɛ k'o bange o sabu kɛ ko mun ye imamu Umar Jara ɲɛma ko a tilala ka na faamuyali k'o kɛ Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye filancɛla fanga n'o bɛ transition kɔni o kofɔ ɲɛma ale kan ka kɛ waati ye waati mun na ne basigi ko o kan ka na an ka fanga bulon yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la a ko gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ jamana in kɔnɔna la bi ɲɛma ko siga t'a la ko gouvernement mun o bɛ sen kan kɛrɛnkɛrɛnna ministre dɔw bɛ gouvernement in kɔnɔ tɔ tiɲɛ n'o bɛ ka fanga in sɔrɔ bi ɲɛma ko ni ministre kofɔlen ninnu kɔni don sɛbɛnnikɛla ko a ko bolo mana funu ko a bɛ da tigi kɔrɔ o de kumu kɔnɔna la ko wale bɛ bila jamana faama ma colonel Asimi Koyita a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka chef de gouvernement n'o bɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga k'a wele ka sigi ka marasi k'a baturu u ni ɲɔgɔn cɛ majɛ minnu n'olu bɛ gouvernement in kɔnɔna la yen k'a maaw k'u furan ka bɔ yen pewu ka ne maakɔrɔ ye kuma ɲɛna kuma ka ɲi kosɛbɛ an labɛnnen don an caman de bɛ kɛrɛfɛ an bɛ ka kɔnɔli kɛ koyi faso in ka jɔli an fana sen b'a la o sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye yɛlɛma waati kɔni ko o sera mais pourquoi a ti yɛlɛ a kuma ne ni ministre man kan a ka kan alors a ka kan qu'est-ce que c'est de pourquoi ayi y a pas de pourquoi ici ne bɛ jɔyɔrɔ min yɛrɛ nɔfɛ a ma fɔ ko dɔ bɛ yan min dɛsɛlen don majɛ bɛ yen wajijɛ promotion de la femme de l'enfant et de la famille a y'o di yan sa a ka juguya dabila nka kura ko bɛ ɲɛnabɔ sa n'a fɔra bi ko e ne madame Wajije Funɛ ko ne k'an ka choix k'a la e ne bɛ Funɛ ta e b'o kɛ o tɛ bali na o e bɛ fɛn kɛ min kɛ jugu ye
e b'o kɛ a tɛ balina bisimila sabanikɛla ko a ko maa minnu n'u tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ɲama k'u ka ko in ni limaniya k'o ta koyi o sabu kɛ ko min ye yɛlɛma yɛrɛ dɔ kɔni k'o kan ka kɛ nin waati in na o sabu kɛ jamana bɛna baara belebele minnu k'o bolo da ɲama ko a tɛ taa bada yɛlɛma ko o ka kɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Suwad de Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale ye fasirikɛbaa ye i bonya o b'a la n dɔgɔ hali bi an bɛ taa ni fasiri ye Jason Toureski min ye bere bila Jason a nana wa a bɛ fɔ ka waliɲuman dɔn ka foli ani tanuni k'a sɛlɛ k'a las'a ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ka dɛmɛ min bɛ yen sanga ani waati ka ɲɛsin anw ma Jason bere bila n ka cɛ n b'a f'i ye maaw bɛ taa ni ka segin n'a nɔfɛ koyi awɔ kɛ hali sɔgɔma in na hali sisan hali dugu jɛbali dɔ bɔra yan walahi bere bila ani dɔ in juguya dabali yɛrɛ kɔni a mana kɛ fɛn o fɛn i ɲɛ d'a kan i yɛrɛ jɔlen bɛ dabali pantɔ ye i b'a pantɔ a ye Jason wele sa a ka nkalon bɔ an da anw di wuya fɔ koyi ka kuma fɔ kunfɛ te o banna pewu k'a ta k'a min o banna te o banna n dɔgɔ a gosi o kumana c'est tout cɛfini ma ɲɛna n dɔgɔ hali bi an bɛ taa Seguba ale kuma bɛɛ kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko informatɛ sariya sunba min bɛ anw bolo n'o ye awayika dɔn gulonmanba in hali bi anw b'o kan koyi sabu min ye awayika dɔn jamana faamaw u ka fɛn dɔ faamuya yanni olu ka wuli a projet dilanni n'a fɛnw na anw b'a ka a mɛnna o siratigɛ la maa ka dɔrɔmɛ t'an kɔnɔ dɛ an k'o fana fɔ ka d'a kan sabu dɔw n'a fɔ ko k'a dira ala ka ni sababa bɛɛ a ko CNT o ka dɛmɛ ka ɲɛsin constitution in ma siga bɔra a la pewu Segu ka colonel Jawo Ndoma ye baara daminɛ a ko awayika dɔn ko in bɛ cogo min Ndoma ko ten i tɔma i tɛ sabali e sera sabali ye ten koyi e ko i tɔma ye Asimu ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka juguya aw ni Maliki Jawo bɛɛ n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka yɔrɔ la bi aw ni Maliki de bɛ taa sira kelen fɛ ne b'o fɔ sira jumɛn fɛ Segu taa sira kɛ Segu ni Gawo mun b'u cɛ a bɛɛ tɛ kelen ye c'est la même chose a ka jan dɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka jan n'i taara Asimuw ka dugu la olu ka Asimu Goyita olu ka Goyitaw de ye o ye Mayigaw de ye n'i taara Segu Jawlakaw de ye Mayigaw ye i y'a faamuya a ye nin yɛrɛ kɛ dɔgɔ Maliki Jawo i ka dɔn k'a fɔ ale ka yɔrɔ min bɛ n'o ye CNT donc ala awayika dɔ wulila wulikajɔ min kɔnɔna na Maliki a ye tabali gosi ka tabali kunkan bɔ a kɛra ntɛnɛn don kalo tile 3 n'o ye avril kalo ye a kɛra awayika dɔ ka wulikajɔ kɔnɔna na wulikajɔ min bɛ yen ni awayika dɔ bɛ tali kɛ CNT kalo 3 baara min bɛ yen n'o bɛna daminɛ min bɛ Mali kunkanko kibaruyaw caman an'an ka projetw caman min b'olu kofɔ a ko Maliki Jawo tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CNT maaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen gouvernement ɲɛmaaba n'o ye Sogɛli k'o kala Mayiga ye ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Sogɛli tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa yɛlɛkɛ minnu bɛ anw fɛ yan n'o bɛ awayika dɔn anw ka institution baw olu ɲɛmaw kofɔ olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na négociation min filɛ nin ye ni awayika dɔ bɛ avril ta in kofɔ a kɛnɛ kan projet de loi caman bɛ yen minnu bɛ na awayika dɔ ka na wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ min bɛ se k'a to hali bi baara ninnu o bɛ se ka ɲɛ cogo min a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka gouvernement k'a jateminɛ k'a contrôler baara minnu kɛra a ɲɛna a ma ɲɛ i ka dɔn fana awayika dɔn olu kow bɛ sen na Sirikɛba ko hali bi n'i ye ko ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ani cɛsiri min n'o bɛ ka kɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi min ye awayika dɔn anw ka constitution ba in a bɛ se ka cari cogo min Mali fanda ni naani bɛɛ fɛ a ka ja Mali kɔ ka maliyɛn den minnu bɛ yen bɛɛ ka se k'i ka tata don a la bɛɛ ka se k'a faamuya wa bɛɛ ka se ka jɛ n'a ye baara in ka kɛ a kɛcogo ɲuman na Maliki Jawo ko ale kɔni bolo nin in ta nin y'a ɲuman ye koyi sabu tiɲɛ don waati caman wulikajɔ kɛra nin nɔfɛ nka ni sababama bɛɛ sabu awayika dɔn bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ma jɛ ni awayika dɔn a ko ye a ko projet min filɛ nin ye awayika dɔn ni ala sɔnna a ma a bɛna kunjɛ ni min ye o ye référendum ye ni EJ sigira olu bɛna o don sigi bɛɛ bɛ taa ka taa voter ɔhɔ an sɔnna a ko nin min filɛ nin ye min b'a ale nisɔndiya n'a ye kosɛbɛ a dili donna yɔrɔ min o de ye awayika dɔn assise nationale de la refondation diliw donna yen de o b'a jira k'a fɔ jɔnko ala bɛɛ kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la bɛɛ bɛnn'a kan bɛɛ ka wulikajɔ don bɛɛ ka baara don jango tɛ président min bɛ anw kunna bi n'o bɛ transition ɲɛma ko fɔ ale y'a dabɔ min kama awayika dɔn o laɲini o yɛrɛ de ye o ye Sirikɛba ko a ko Maliki Jawo y'a jira k'a fɔ ko a bɛ welewele da kɛ maliyɛn den minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan bɛɛ ka nin da ka kɛ awayika dɔn i ta ye ka se k'a bila ba la Mali kura min an b'a nɔfɛ wulikajɔ min ni an b'o la a bɛ san ba hibɔ o ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a ko CNT a b'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to transition a ɲɛmaya so ani gouvernement olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min yalasa nin baara ninnu baara ɲuman minnu n'olu kɛra olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a ko n'i y'a jateminɛ kabi awayika dɔn sini o y'u bi ye sabu ko in kɛra kunun a ko bi a ko CNT maa kelen kelenna bɛɛ bɛ constitution in kopi kelen kelen sɔrɔ taa kalan i k'a lase anw ma anw fana k'a kalan a banna o tɛ wa ɲama
il n'y a pas la hora ni gilay sensibilisation parce que olu be sensibilisation ke tugo muna tiketi o o ta kitogo yo o bo ko malikura est ce que malikura mo ali malikura en bo bolo kelen ni kaw ay ko ka yela en yaye kuna foni chama be ngabe bidi saka nyaka mingu ka barade du o ka fali o ka sensibilisation tugo ya fali o ka yelma fasiri ke bako ako be temene ngo ka boy maliki ya jira ka foko ambe don mine ko be ko ajira ka fo sedia o ye awai ka don nyangini minta an gaba an ni burkina ani lagine jongo ala ko ale ni sonjale do sabo ba jira ka fo an ni burkina ni lagine nyangini ngera so buye an ga do ka foko ja ko ambi se ka antega udi nyama ka ke fanga ba kelinye ka je be ani kelinya ko sisi ani nyanje ale bulu ka welewele dake ka nyini Nations Unies fe ka welewele dake ka nyini Union Africaine fe no yu je nyogo nye awai ka do sedia wo ka foko luku deme ka ni jugo ya nu kan ni awai ka do decision kuntai o tali mingera ka nyeshi Mali Burkina ani Guinea ma ko be ba do ka fo sedia wo aka haklina ti dore ka se ka an fega ya ka se ka jamana nu ko awai ka do oburja ako temene ngo ka boy minya awai ka do am go te microscope la barakse fami bi barakse ye adoya o de microscope yi ako am go to la pour que ka se ka don ka fo nunu nga ni wuli ka join ti dore ka nyeni jugu bata ka nyeshi an nga jamana nu ma ako nga akwa do ka fo ka an vacciner le do ko ka bana jugu mi mbula ni na ka jugu ni coronavirus ki ka do ka fo ko an vacciner le do la abena parce que bako ako ni jamana minu vle ne kwa nya fomia ka mbe fuli li da se sedia uma ay ni wali ya minge sabu sedia o kan wali ya jira auna ka fo ko imana me chugo ma be ki ta iki yerata ko de nywande ako de kama ka mi don mine ko bi ko jongo ala way ka do ambe ka ko in laje ji nyama jole na ulu yere be ka jete mine wa bara be bi ka ke Mali Guinea ani Burkina an bi se ka do dakelen ve chugo mi ni ka bo dakelen ve ya jira ka fo fo i dengelente min ni away ka do se bolu ka ke no lu ta ke yelsa ko aka se ka sira so ako te benengo min ye away ka do u kan wuli ka jo min vleni mi ye maliki jawye ya jira ka fo kalo saba projet baba dama ulu bi tabalika gouvernement kolosile minnu be no to ka je ani faminu kan ga labe ulu bi tabalika bara bina kerni o bela jele yalsa ko nunu away ka du se ka sira soro ako bolen goy min ye bara ni ala sona ma do ka ke o bi sisi chugo mi wa min ye constitution yi abara bi se ka nye chugo mi maliki jaw ndo ama se ko ka maliki ni nya ka a to la fasiri ka bo se ngono sebe min nu ko ma ko info matin sikuba ale ka fasiri do kosobe ote odoke ala ka ni sababu ami mari maganyama segu tala o be bina janya bileni do le matinala ne be mbolo do mbe bone aye Umar Watara ke akumara nyama afo tare ni kibara dumanye kibara muna be talike carte biométrique ko ninte gelea ninto obando yo alhamdulillah munye Umar Watara aya ka fo ko munye kibara duma nyama ko okonin ko be ka surutu malido ngambe do mina ko bi ibe na ka fo ko munye carte biométrique mundo obaro be sina jamana en konala ibe na ka fo ko munye do be na fara akuntala jeya kane usabuka wati muno okun ko folo no wati ko folo ko ni ko obana peu jamana gouvernement ko ni kibara ira ka fo ku be fega ngani akura ko ta kanya shi bara ima wala samuye jamana kono dembela jelembe seka asro lafia okonna ulatuma munye Umaru Watara ira ka fo ko munye system ye no be talike kartini nana o tabolo ko kera to ko muna anga jamana kono akaja kana bla aravegila abina fo jamana marabako be fe ko singele ne ko utama abaningela ko ti dore munye mamunu be no luka bara nyeson do de sanseluma nyama ko olubina do dune ani du da ani da o mana boy ko mi komisere uye sigata la ko ali bi bara intebe ke na ye ula abaningela ko ali meru fana be songa temeni bara nyokoi ibada bala ba mun no lu ko mbika boka bi ko meru fana ko useme songa ye bara ina fatrike baga fola ako munya akilna tay kunte dore mali dem bela jele mesika seban fura no be carte biométrique ko fo nyama ka soro lafia o konna o la toko muna ina fo faso den shiman ko sane faso denye seban fura ira nyinini o kumusira o fe fatrike baga fola ako munya kibera duma ira fana fe munye nyama be na ka fo ko ma folo mun no oluka baro kera no lubo oluka essence lu ko fo ako sigata la e ko doa kun na taina oluka carte biométrique ko atina ci oluteke konna wa nyama ko ye kibera duma ye sebaningala ko akoko onata be nyama ko na
bolo kuna kuma ta nin bolo kan ko a kun bɛ kɛ gɛlɛya belebele o sabu kɛ n'i ye kun donna mun ye anw ka nin baara kɛ yɔrɔ ninnu na carte biométrique baaraw bɛ ka kɛ yɔrɔ mun na ɲɛma ko yɔrɔ dɔw bɛ yen yanni ka ara yɛrɛ sɔrɔ k'i bɛ 100 walima 1000 i b'o da fiɲɛ la o ye ara ɲinini n'o fɛnɛ bɔra yen walasa mun ye e ka enregistrement yɛrɛ k'o ka kɛ 1000 2000 a dɔw la f'i ka 3000 k'o sɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko i bɛna ye k'a fɔ ko fasodenw kɔni kun jɛlen don nin bɛɛ lajɛlen ye walasa mun ye u ka sɛbɛnfuraw k'u bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na fasoden ɲuman yɛrɛ kɔni ko o kama sɛbɛnnikɛla ko maa minnu fɛnɛ n'olu ye o baara in ta ka fasodenw k'u sɛgɛrɛ 100 minɛ 1000 minɛ 2000 minɛ 3000 minɛ ɲɛma ko ɲangili foyi ko a ma ta ka a maaw kɔni k'o sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ ɲangili kɔni taara ka a maaw sɛgɛrɛ ɲɛma sɛbɛnnikɛla ko k'olu kɔni ko olu ta a kibaruya kɔni k'o kalama terikɛ b'a ka fɔ la jamana marabagaw kɔni filɛ ka hakilinata mun kɔni o ta nin ye n'o bɛ ka dɔ fara carte biométrique a kuntala janya o kan waati mun n'o kun bolodalen don k'a fɔ ko a bɛna ban waati mun na ko kibaruya duman ye fɛn min ye e ko dɔ tɛna fara a janya kan wa da ani da carte ɲinina kɛra cogo min na arabaki kɛra cogo min na ɲɛma ko siga t'a la e ko baara in ko a tɛna kɛ o baara kelen na nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le matinale ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de Umaru Watara Maru bɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la bɔrɔtɔrɔ bɛ taa radio Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 ka laseli kɛ ka bɔ ko ɲuman ni wɛrɛ da la Aissata Awaye dɔ Sila an b'i fo k'i waliɲuman dɔn i ni cɛsiri min ye Awaye dɔ n'an ye Aissata fo an bɛ foli ani tɔni lase kanuba bɛɛ ma nɛgɛjuru sira ye 76 33 43 03 nɔgɔ hali bi an bi taa min ye Awaye dɔ Laya Jara ale kumakan de bɛ an bolo a bi sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko soir de Bamako Laya kuma bɛɛ a ko Awaye dɔ min ye bingani waleya n'o ye attaque k'o ta ka ɲɛsin Awaye dɔ Kulukoro yɔrɔ dɔw ma i ka dɔn k'a fɔ o ko o bɛ senna a ko maa dɔw bɛ yen maramafɛn de sɔnsɔnnen b'u bolo u yɛrɛ yɔrɔ min o bɛ ɲamina fanfɛla a b'o de ko fɔ a ko n'i y'a jateminɛ région de Kulukoro an bɛ don min na i ko bi a kɛra yɔrɔ min ni groupe terroriste Awaye dɔ olu kɔni u bɛ ka munumunu sa olu barika bonya in kosɛbɛ u ɲɔ ɲɛnen don yen a ko de kama u ye wulikajɔ ni caman kɛ ka attaque dɔw kɛ ka ɲɛsin Awaye dɔ nin région kofɔlen in ma nka hali bi u bɛ ka u doroso Awaye dɔ population na min ni faamuya tɛ ka sɔrɔ a la yalasa ka se k'u ka taabolo jugu ka se k'u labɛnw k'o sabati a ko kunnafoni jɔnjɔn yɛrɛ y'a jira k'a fɔ groupe armé terroriste donc ala Awaye dɔ maramafɛnw de sɔnsɔnnen b'u bolo jakabada marifaw motobaw sanfɛ u bi yaala Awaye dɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye ɲamina ye u tora kunu an kɔrɔ kuna sini sa kɛ ka ɲamina Awaye dɔ k'ale cɛci 2 ye ni Awaye dɔ ka maaw k'u ja bugɔ ka maaw lasiran a ko de siratigɛ la min ye Awaye dɔ nin yɔrɔ kofɔlen ye donc ala Awaye dɔ village de Fani ka taa o fanfɛla la a ko armée Awaye dɔ an bɛ don minɛ ko bi aw yɛrɛ ko u armelen don maramafɛnw de b'u bolo maramafɛn min bɛ n'an k'o ma ko PM ani PKM dama damaw de sɔnsɔnnen bɛ u bolo a ko ninnu hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye siga foyi t'a la u bɛ ka labɛnw de sabati ka taa bingani waleya ta ka ɲɛsin Awaye dɔ anw ka maa dɔw ma o de y'a to n dɔgɔ o don ko Awaye dɔ siraba 2 min bɛ ɲamina kɔnɔna fɛ u y'u yɛrɛ kɛ o de kan dɔw bɛ fan dɔ fɛ dɔw bɛ fan dɔ fɛ maramafɛnw b'u bolo u bɛ moto kan u sera ko Awaye dɔ o cɛ ci ten piya ka taa Awaye dɔ u ta yɔrɔ la Matirikaba ko a ko nin yɔrɔ min filɛ nin ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Awaye dɔ yɔrɔ min bɛ n'a bɛ bananba masurunya la i n'a fɔ bananba fan fɛ ka taa se Sirakɔla ninnu bɛ taabolo min kɛ i ko bi lakanabaliya a ɲɔ ɲɛ bɛ Awaye dɔ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ zantigi la kosɔdanin na u ye bingani waleya ta ka ɲɛsin o poste kan o kɛra cogo min o ma dogo maa si la ninnu y'u t'u ka jugujuguya la ani n'u k'a dɔn k'a fɔ u ka jagɛlɛya la fo ka taa fɔ k'u bɛ a kɔrɔbɔ fo ka ɲɛsin Awaye dɔ anw ka kati o kan ba ma parce que b'a ko a ko mande Awaye dɔ Kulukoro mara la kosɔdanin na u ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka bingani waleya ta ka ɲɛsin dɔgɔkun yɛrɛ tɛmɛnen Awaye dɔ fo maa dɔw fara ka bolifɛnw jeni k'an ka sɛbɛnden nafamaw caman ni k'olu jeni a ko attaque minnu filɛ nin n'a bɛ Kulukoro mara la jɔnko ala Awaye dɔ Kulukoro yɛrɛ kan belebele minnu bɛ yen n'o bɛ Mali bolo i ka militaire Awaye dɔ olu bɛ minnu bɛ formation yɛrɛ kɛ u bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na kan Sunjata ani ka dɔ centre de formation Boubacar Sadasi ninnu ye yɔrɔ minnu n'u sɛbɛkɔrɔ jolen don ninnu bɛ ka min kɛ nin ye k'a taa nin ganba ninnu bɛ yɔrɔ min ka to ka taa munumunu o région ka n'o fanfɛlaw la e ko nin laban nin tɛ ka anw dakɔrɔbɔ yalima nin tɛ lurubɔ ye wa n'a wolola min na ni ala sɔnna a ma a bi lakali kuma min ye Awaye dɔ wolomasiri tabaw u ka wuli u kunnafonilen filɛ nin ka ɲɛsin nin ko in ma kangarida o ka fisa wuli ka bɔ ntɔnga ye ala ka ni sababu bɛɛ fasiri filɛ Laya Jara a ka fasiri don u ka bidon bɔli i bonya b'a la soir de Bamako l'alerte ɲɛma ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye l'alerte
Bazumana Kane akumara ako service national des jeunes demoso akumala nangama SNJ nyama ibe na ka fo ko muine 3e ko korti ko gela belebele ko abu dalade gela munna be talike munye sada sebe yere ko o susoli nyama ko o gela ko ko obu udala Bazumana Kane ayira ka fo ko munye kalo woro nyama ibe na ka fo ko ni fonctionnaire courant nunu ku yo de ke bafo formation soumandi clé ko ko o mandi dorome ko ko amachi utege ni ma kemesheki ani wolonvla nyama adugulente mashila ko ayira ka fo ko nunu ira ko nu bora jabaranuna ka ayira ka fo ko munye jamana ko ni ku kera abarakela ye ku kera a fonctionnaire game domina ko bi nyama ko ni gela era te flaye ko gela ko ni ko datike kera ni ma ko fole nunu ko ni ko ula Bazumana Kane ayira ka fo ko munye kalo woro nyama ko nunu yo de ke formation na yoro mumbe nanka mako bafo jamana era ka chakala kura nunu nanko mako fonctionnaire kura nyama ko ame domina ko bi ku be ni ngana wulu era ko ni ka akusarala na fora bara era ko ni ko amada mine folo nyama ko ni gele era na to e kanyashi uluma fendo ku tina suki ka alaje abada patrika baka fola ako munye jamana gouvernement kele meka aklinata munu ko ta kali bi ko be talike ka nunu nga ko inka akuntala ko o jiya doni nyama abina fo o kelentu o fela ko ye oro kum ko nala ibena ka fo ko ma dobe no de maka ale be chebo nunu ko ni ale bo ulula ale ayira ka fo ko anga jamana ni ya jitemena ka alaje sanga ni wati bala dilena sariya kura ko de beta anga jamana ngono nga sariya unne wati sera ko aka bara wati muna abara le ko obena ke gelaye ako o misali jonjo e fe njume nyama na manya ka fo ko itara SNJ la ko mi ye visitu de kanga ke yana ka ta formation baro ko obuluda nga na ka fo ko mi nye uluka talimu no kera nyama ko visiti kera yani jabi yera ka bo uluka bo jabi ko kalama nyama yasu we mawo ke bafu kono mautara naturally visite mabo makai sebenengela ko ako visite ne beke sababu ye mamu no ojole no be se ka formation ko ke mamu fana no ojole te ko visite ne beke sababu ye ko okoni ko odo gamunye bafo nyama ko obara ko ko o make o ye sare soso bele o fana mana boy ibe na ka fo ko munye makai alibi ale ko ni ma ko fole nunu doye nyama ale ayira ka fo ko munye formation na manya ka fo kibeta SNJ la sare seba nya ayira ka fo isi ko ni ko amanga doya ka teme santa ani sheki ka wa achalen ba ko ni ko kana teme san bisaba ani duru ka wa olukume kamuna bafo ka ofe anyama ko ma do kumbe ko san binani ani saba akare trati seli akadogala san binani ani ko bismillah sebenengela ko ako ni shifina kanu ngoni uyayira kafo ko ni mbela dile sere sosoye ako ni duolu ko jatemine abela dile taraka kalfa ministre so munno be jeunesse et des sports ale ka kalfara alema o sabke fonction publique ye ko bela dile takade alema ga dugu jago mugani tan ko sosoli ko ni dan no be sere soso ko ni no obo ol ko fo nyama ko obo ol kono ako ni yaji temna kalaje kabi février kalo clé fla nyama ko olu ko ni ga baro ko anogara no be formation ko fo ga fo ka tabla bila nyama drome kele ma chuteke est-ce que makan ala ka ni sababu sebenengela ko ako femu yera no ye gelaye ma munu fle ne no be fonctionnaire courant nun ko fo ni ma dobu la demaya tugu de do du tugu de do wa be na ka fo ko ni wore ko ni ko na atiga soro demaya ko abena balo to ji at ko ni bela jele gelaye gelaya mun na abe ma nun ko kan ko ko kube wole blame jamana marabago ma ko ka feren dabali bela jele ke sere ye femu fo ko ta ni sere o siraye olu fle bara munata ma anin ke wala munabika ta ko lu segere ko ani sariya ko ni ko kelente na manya ako malikura nyama malikura atinya abada fo ni bara munu no olu be ke anga jamana kono olu bara no me se ka furan to ko na ka bo anga jamana o kono la na fo ni fleni anya sama ka bo munye lalarti ale kono Bazumana Kane ale fatrike baye ibunya obala ndogo bara nyena ndogo mi halibi ambitani babuye ndogo mi awai kado juru karamugo de bada Mohamed Keita dangoro bay Keita ha klubila mukadamwa kaka fuli biye ay ma wara ye ana yere de obebe chema sheko age juru karamugo de klubila age ay ma wara ye oye chema to me nyama wiya kumadu sigatala kada mine farafuna farajela jombe ki ma juru karamugo to me wallahi wati adene flambuluni adene biya wa nega tan nan wati abina belebele mi sigia sigatala kosobe anga fuli bay sheko mo de ni bara Keita ala kan do nyoy angata ndo nonde sheko ataka kadi ai ngoy nyama ya ke dura be jabi skey able beti du kuli bal
a kana kɛ dɔrɔn n'ale sɔnna ko ma k'a sigi i kɛrɛfɛ i ka jɛ n'a ye i tɛgɛ ja ne i bɛ muso kelen da i bɛ fila ta i ka kow ye min ye k'o tiiri k'a kɛ bolonɛgɛ ka don i tɛgɛ la baaraw ka ɲɛ sɔrɔ a banna Seko Mohamɛdi Keyita a banna donc ne yɛrɛ ta in a ye n da in fɔ n ye o e ye muso fila ta bi ta la mun yafɔ ma ko duci kuma de bɛ bɔ aw da waati bɛɛ komi i ye exemple ta ni muso fila ne ko n ko a ye n ta lajɛ ani muso fila ko bɛ n ta la o ye kelen ayiwa yafɔ ma n filila Baba Adama de bi ka a ko ɲɛɲini ko ale ka kote ko ne bakura kana Mohamɛdi Keyita o ye idi ko ne bɛ min dɔn dɔ bi sabara don a sen na ka bɔ Faransi ka na Mali la yan o bɛ kɛ Alahu akibaru Ala k'an jɛn Ala k'an di sababa bɛɛ k'a Keyita a banna nka cɛ ne ba kumati n b'a fo kosɛbɛ ani baara hali bi an bɛ taa Mohamɛdi Keyita i ka dɔn k'a fɔ a ka foli bi yan kɛnɛ in kɔnɔ k'a Keyita nɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn Mohamɛdi tigɛfarali ko bi sen na an bɛna nin bɛɛ fɔ Mali sakɔ n'i bɛ fɛ ka ko k'a dɔn yɛrɛ 14 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ taa min ye Sedu awɔ i ka dɔn Konate a kuma n bɛɛ Nouvelle Horizon a kuma n'o kɔnɔ koyi a ko min ye hali bi anw ka sariya sunba ye n'o bɛ constitution ko fɔ a dili ka se ka don maliyɛndenw ka se k'a faamuya u k'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ u k'a fɔ k'u jɛra n'a ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement u bɛ wulikajɔ la wulikajɔ in kɔnɔna na min ye maa 58 u y'o don commission dɔ kɔnɔ commission min bɛna wulikajɔ kɛ ka baaraw kɛ min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ a bɛ cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko in yɛrɛ ye mun ye constitution sariya sunba dɔ min ye awɔ i ka dɔn Asimi ale y'i tɛgɛ nɔ k'a la k'a jira k'a fɔ ko jɛ kɛra n'a ye o de siratigɛ la min ye awɔ i ka dɔn ko in ka lakodɔn maliyɛnden bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o de baaraw awɔ i ka dɔn olu de bolo dan bɛɛ Choguel Kokala Mayiga min ye anw ka premier ministre a ye wulikajɔ kɛ o don ko awɔ i ka dɔn k'a lajɛ min bɛ se k'a to gouvernement bɛ se k'a ka baaraw dabɔ min na awɔ i ka dɔn kalo baara in bɛ se ka kɛ cogo min k'a cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko constitution yɛrɛ article 191 awɔ i ka dɔn o de bɛ a kɔnɔ a ko de siratigɛ la min ye nin comité ye min n'a sigira ndɔgɔ siga t'a la min ye gouvernement maaw de don ani maa wɛrɛw fana bɛ a kɔnɔ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tan bɛ ka di maa min ma o de ye ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions o kɛn bɛ k'a ko bɛɛ ta k'a d'o de ma commission misɛnninw caman de sigira a kɔnɔ o commission ninnu kɔnɔna na a na kɛ dɔw bɛ yen minnu kɔni awɔ i ka d'u ka baara ɲɛsinnen bɛ nafoloko ma dɔw bɛ yen minnu ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoniko ma a n'a ɲɔgɔnna caman u ye wulikajɔ kɛ kunnafonidi sira fɛ ka awɔ i ka dɔn anw ka awɔ i ka dɔn Kɔmuso n'o ye ORTM ani AMAPU k'olu de sen don a la nka i jɔ ye baara ma ɲɛ bon an b'a sigi k'u lajɛ maa t'a dɔn u bɛna min fɔ sa non a ma ɲɛ a ma ɲɛ Choguel a ka nin baara kɔni a sugandi tɔgɔ ma ɲɛ ayi bon ni parce que problème ye min ye ORTM AMAPU tiɲɛ don mais privé ka girin dɛ Mali privé kunnafonidi sira fɛ n'i ye privé yɛrɛ sen bɔ a la kunnafoni saniya yɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn sanni privé cɛ an ka jɛkulubaw bɛ yen Irtel bɛ yen Maison de la Presse bɛ yen ASEPU bɛ yen Patronat bɛ yen nin bɛɛ ye fɛnw de ye minnu bɛ nin kɔni fo k'a kun ka lajɛ sa AMAPU ni ORTM ka jɛkulu fila bɔ privé la k'o fana fara ninnu ka baaraw kan mais ninnu de bɛna privéw fana ta kɛrɛfɛ peut-être olu fana sous-traitance kɛ o de ye problème a man ka kɛ ten o mais ni ko in ka lakodɔn don hali bi anw b'a ɲuman de fɛ a bɛ ɲɛ cogo min Ala k'o ɲɛ ɲuman jira an na an b'o de nɔfɛ nka ɲɛma ni mun ma ɲɛ o bɛ fɔ dɛ ayisa n y'o de f'i ye sa mais a bɛ ɲɛ cogo min an ka Ala deli dɔrɔn n'an ye Ala deli Ala b'a sira jira an na o tɛ wa bɛɛ ŋaniya tɛ kelen Mali ko la Mali ka ɲɛtaa tɛ wa Mali ka avancé tɛ wa Mali kura ka se ka sinsin tɛ wa constitution a ka se ka lakodɔn o tɛ wa maliyɛndenw k'a fɔ ko ɔhɔn an sɔnna o tɛ wa a banna n'o de ye laɲini ye an y'o baara daminɛ a mɛnna o maa ye dɔrɔmɛ d'e ma abada i y'a kɛ mun kama Mali faso kanu faso de ɲumanya Mali ko an sɛgɛnna an ye kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu ka ko bɛɛ kɛ u y'a dɔ ye o Ala b'a dɔ ye u m'a dɔ ye o Ala b'a dɔ ye Dawula a banna a dogo da Ala ko la sa da Ala ko la nin ye wulibali ye dɛ walahi di Ala ye kosɛbɛ ko bi ban jamana in kɔnɔ maa minnu bɛ taxes sara ka mun ni mun sara jamana ye k'olu ye k'u to ye jamana marché dɔw bɛ yen ka taa di mɔgɔw ma minnu tɛ taxe sara minnu tɛ fɛn a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ. u yɛrɛ mago tɛ faso in na. ni Ala ko tɛ e bɛ bɔ o la. abada Ala de bɛ maa bɔ o la. jamana in kɔnɔ ni min tɛ wowo ci ni min tɛ burujali kɛ ni min tɛ nɛni kɛ ni min tɛ dɔgɔyali fɛ u tɛ tugu o nɔfɛ. a banna.
f'i ka burujali le ka neni kɛ wari tɛ d'i ma e tɛ foyi sɔrɔ n'i tɛ kule maa dɔw bɛ yen u taara k'u bila baara dɔw la bila kabako don koyi a ɲɛma ko kabako don mais nin bɛɛ farala ala in de la kosɛbɛ an k'a di ala ma kabako don dɛ parce que mɔgɔw b'a dɔn kɛ k'a fɔ ko juguya don juguya tɛ o tɛ o a ka di ala ma mais a talen maa mun talen filɛ ka bila yɔrɔ la nin ɲɛma hali n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ tun kɛra kɛrɛfɛden ye anw filɛ position min na i bɛna ten ça c'est clair donc ala ka ni sababa bɛɛ o kuma commission in kɔni bɛna sigi min away ka dɔ kana wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to baara in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min i n'a fɔ away ka dɔ waati tɛmɛnenw na Ibrahim Boubacar Keita 2017 ala ka hinɛ la ale kun ye nin ko in ɲɛɲini nka a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la nka nin sen in ta a b'i n'a fɔ maa caman bɛ yen minnu kɔni sɔnna ma minnu jɛra n'a ye baara in ka se ka kɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye away ka dɔ force vive de la nation olu maaw sɔnnen don Union nationale des travailleurs du Mali n'o bɛ UNDM ko fɔ société civile ka taa se conseil national de la transition ani ka dɔ projet ba minnu bɛ yen olu caman bɛ yen minnu kɔni jɛra ni nin ko ye kuma baara in bɛna kɛ ni ala ka jɛ in nka Choguel n'a ka gouvernement u ye commission sigi maa 58 ala ka ni sababa bɛɛ Fasiri filɛ Seydou Konate u ka bidon bɔli i bonya b'a la Madu ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye hali bi radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔ Djiko Ɲumani ale wɛrɛda la wele sira 76 33 43 03 Fuseni Kulubali k'a bɛ Italie nin waati in na k'a kulo b'i la Fuseni b'i fo k'a waleɲuman dɔn a fɔ baba ye ko tout dafili dɛ ko tout dafili ce n'est pas des attaquements ne fa sawa ko bɛ cogo di tout dafili ka n baw fo a banna e ɲɛ b'a la Lamini y'an bila frigo san nɔ donc Lamini y'an bila frigo san nɔ frigo cogo di kuma tɛ kɛ frigo ko o ma jeni wa frigo san fana ti koba ye baba bolo sa fɛnɛ sa jamana ma nɔgɔn sa n terikɛ baba ka frigo san kabi sunkalo ma se a ka frigo san baba ka frigo san mati n'o fana nana o fana a bɛ dɔ wɛrɛ san ala k'a ɲɛ ka d'a ma san dama o diɲɛ bi o la ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala k'a ɲɛ ka d'a ma Dirisa Kuma Badiri société Madela Kuma frère fils Nakamba an ka fo ani Takamba ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ k'a ni baara ka kuma an ka taa Laya Jara ɲɛmaa an bɛ bɔ n'a ye Sɔrɔ de Bamako o kɔnɔ Laya ko di a ko ni wuli ka jɔ n'o ma kɛ teliyara Kalabankɔrɔ musolakaw kɛrɛnkɛrɛnla muso minnu n'olu bɛ feere yɛrɛ kɛ Kalabankɔrɔ sugu belebele in kɔnɔ ɲɛmaa k'u ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ Sao Paulo ye yɔrɔ jumɛn ye Sao Paulo est-ce que tu ne ma fili Afghanistan fan bɛ Brésil yan ayo tɛ Afghanistan ye o bɛ Brésil Azerbaïdjan de Sao Paulo tɛ Brésil ya awɔ a bɛ Brésil maliyɛnw bɛ fan bɛɛ fɛ o Sankunu Maraka Mahamadu fo Sao Paulo Brésil wallahi Brésil ka di Jalo Ali k'an k'a di Ala ma ayi an kɔni siga t'a la Arasi Sembala an ka foli b'i ye siga t'a la a datugu joona an terikɛ ɲɛmaa musolakaw kɛlen bɛ ka kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ u y'a yira k'a fɔ ko olu ka mɛriba k'a ye janfa yɛrɛ kɔni k'o ta k'u sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔna la komi ye jamana marabagaw k'u bɛ wele bila o ma teliya la k'u ka wuli ka jɔ k'o kɛ monsieur le maire hakilinata minnu o b'a a la hakilinata in a bɛ se ka segin kɔ baaraw k'o bolo da Laya Jara a y'a yira k'a fɔ ko min ye musolaka minnu olu ka baara bɛnnen don feereli ma mun ye marché central n'o bɛ Kalabankɔrɔkaw fɛ yen ɲɛmaa ko gɛlɛya belebele o b'u ne monsieur le maire ni ɲɔgɔn cɛ monsieur le maire n'o bɛ Cɛkura Amadu Jara ko fɔ Jarakɛni ko mankan kɔni ko o b'a ni musolaka ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmaa o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛ n'a ye k'a fɔ ko min ye monsieur le maire ye n'o bɛ Cɛkura Amadu Jara ko fɔ a nana hakilinata dɔ de ta n'u b'olu ka sugu bolo o ko fɔ ko a tɛ fɛ ka a sigiyɔrɔ ninnu k'u feere wa sugu sigiyɔrɔ ninnu wa k'olu feere yan a bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye monsieur le maire a y'o hakilinata minnu k'o ta musolaka minnu n'olu bɛ feere kɛ sugu kɔnɔna yɛrɛ la ɲɛmaa u y'a yira k'a fɔ k'u y'a bolo kɔni k'u y'a ja ye kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la u ye wele kɔni k'o bila jamana marabagaw ma k'u ka misijugu k'a ta gɛrɛ ma teliya la a ko n'i y'a lajɛ mun ye Kalabankɔrɔ yɛrɛ sugu 12 bɛ yen monsieur le maire n'a ka jɛɲɔgɔnw ɲɛmaa k'u ye baarakolon caman de boloda a sugu kɔfɔlen ninnu na o de hukumu kɔnɔna la nin kelen de mun n'o b'u bolo k'u tɛna sigi abada ka monsieur le maire ka a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw yɛrɛ kumara kojugu koyi olu y'a yira k'a fɔ ko minisiri min bɛ n'o bɛ colonel Ablaye Mayiga ko fɔ k'a kan ka wele bila mun ye monsieur le maire de ma ko a kan a wuli ka bɔ a ciyɔrɔ la teliya la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na yɛrɛ kɔfɔlen mun n'a bɛ kɔfɔta n'a bɛ sugu kɔnɔna ko fɔ mun ye monsieur le maire mun n'o kun bɛ Isa Bokar Balo ɲɛmaa ko ale ye sugu in kɔni a y'a tɔnɔma da k'a bɛɛ lajɛlen k'o feere sɛbɛnnikɛla ko a ko o nana ci ka bɔ
koyi a ko n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko monsieur le maire mun n'o bɛ bi n'o bɛ Cɛkuru Amadu Jara ko fɔ ɲɛma ale fana bɛ fɛ k'i sen da mun ye Isa Bukari Balo o sen da nɔ la a ko monsieur le maire k'olu tɛ se ka nin faamuya cogo si la ko layiru caman de taara olu ye campagne waati musolakaw ka fɔ la a ko campagne waati ko monsieur le maire kelen mun n'o bɛ ko fɔla tan ɲɛma ko a donn'olu kan kuma tɛ kuma ye ko a ma mun ta k'olu sɛgɛrɛ ni sigira mɛ nin kɛ tan nka olu y'a ye k'a fɔ ko min ye monsieur le maire ɲɛma ko a ye janfa ta k'u sɛgɛrɛ ko monsieur le maire a bɛ ka kuma caman k'o fɔ nin waati in na ɲɛma ko a kuma ninnu caman ni sababa k'u tɛ fankelen yɛrɛ fɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ min ye sɔrɔden Bamako ale kɔnɔna la Laya Jara ale fasirikɛbaa ye i bonya o b'a la n dɔgɔ Bariku jamana kan Yusufu Awayi Kadɔ Kuyate ale bɛ yen n dɔgɔ Awayi Kadɔ nin bi walanda an b'a jɔ yan